ye tarata ye, juillet kalo tile 22 san 2025. Aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na, bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Charte nationale pour la paix et la réconciliation, ŋaniya min ni o bɔla an ka cɛmancɛ fanga yɔrɔ, général d'armée Assimi Goïta, walasa ka jamana kɔnɔdenw k'u hakilina dɔn ani fɛn min yɛrɛ kɔni u fɛla ni u ka laɲini ye, u bɛ se ka dɔn cogoya min na. A yirala k'a fɔ baara ninnu yɛrɛ kɔni daminɛna an ka jamana kɔnɔna na kabi juin kalo tile 28 san 2025. Ni a yirala k'a fɔ ɲinɛ o yɛrɛ kɔni bɛ bɛn a san kelen ani dɔɔni ma. O hukumu de kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni maa 50 ye, baara in yɛrɛ kɔni dɔnniya bɛ maa minnu na, n'u u ka ɲɛmaa ye Usumani Isufu Mayiga ye, olu yɛrɛ kɔni bɔla ka gafe sɛbɛn, gafe min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni jamanadenw hakilina ye, o bɛ se ka dɔn cogoya min na, ani fɛn min yɛrɛ kɔni u fɛla ye. O hukumu de kɔnɔna na, u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni nin gafe kofɔta in ye sa, ale yɛrɛ kɔni kɔmasegin kɛla kunun, ale kɔmasegin kɛla kari don, juillet kalo tile 20 san 2025, ka kɛnɛ ɲɛmaaya ko o ta k'a di an ka premier ministre ma, général de division Abdoulaye Mayiga. Walawalali caman o yɛrɛ kɔni kɛla nin kɛnɛ in kan. O y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni nin gafe kofɔta in ye, ale yɛrɛ kɔni kɔnɔ falen don fɛn min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw olu hakilina ye, fɛn min ye jamana kɔnɔdenw fɛla ye, fo ka taa se cakɛdaw ma, ale ni jɛkulu, fo ka taa se diinɛko kunkanko ma, olu bɛɛ hakilina bɛ nin gafe kofɔta in ale kɔnɔna na. B'a yira k'a fɔ gafe kofɔta in ale yɛrɛ kɔni kunba ye min ye, walasa fɛn min yɛrɛ kɔni bɛn ani kelenya, o bɛ se ka sinsin cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na. O hukumu de kɔnɔna na, bi tarata, juillet kalo tile 22 san 2025, gafe in ale bɔla ka di an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma, général d'armée Assimi Goïta. A bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔta ninnu ma u ka wulikajɔ la. O tɛmɛnen, fɛn min yɛrɛ kɔni directeur général de la Charte nationale pour la réconciliation nationale ye, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a hakilina di. A y'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman o yɛrɛ kɔni bɛ nin gafe in kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni dugu lakana kunkanko ye, fo ka taa se politiki ko kunkanko ma, ani fɛn min yɛrɛ kɔni jamana ale nafasɔrɔ siraw ye, fo ka taa se gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ, ani fɛn min yɛrɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔdenw ale ni ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ, olu yɛrɛ kɔni bɛɛ walawalalen don nin gafe kofɔta in ale kɔnɔna na. Kunun tɛnɛndon, juillet kalo tile 21 san 2025, fɛn min yɛrɛ kɔni santé kalandenw ye, olu bɔla ka u ka ɲɔgɔndan daminɛ an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ baara ninnu yɛrɛ kɔni nin donna an ka sanfɛ kalanso ale minisiri fɛ, Burahima Kansayi, ani an ka minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko kunkan kuma, fo ka taa se jamana ɲɛtaga ma, colonel Asan Bajalo. U bɔla ka baara ninnu don an ka faba ale kalanso la, ni ale bɛ wele ko école Abulaye Jara, ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko CADS, ni a bɛ Sebenikɔrɔkaw olu fɛ yen. U bɔla ka taa baara ninnu ka ale ninnu don yen nɔ. O y'a yira k'a fɔ ɲinɛta yɛrɛ kɔnɔna, fɛn min yɛrɛ kɔni maa 17,729 ye, olu yɛrɛ de kɔni tɔgɔ bɛ ɲɔgɔndan ye ale la. O y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni santé maa ninnu ye, u yɛrɛ kɔni tilannen don bolofara fila ye. Fɛn min yɛrɛ kɔni licence maaw ye, olu yɛrɛ kɔni bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ 791 na. O y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni technicien ye, ko olu yɛrɛ kɔni bɛ taa u yɛrɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni technicien ye, ko olu yɛrɛ kɔni bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ maa 10 000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Sanfɛ kalanso ale minisiri, a bɔla k'a yira k'a fɔ sanfɛ kalanso ale minisiri Burahima Kansayi, a y'a yira k'a fɔ kɛnɛ kan, fɛn min yɛrɛ kɔni kalandenw ye, fo ka taa se maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ surveillance kɛ, ko olu yɛrɛ kɔni bɛ u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ kan ka ban, ko o b'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni baara ye, ko a bɛ u bolo sɛbɛ la. O tɛmɛnen, colonel Asan Bajalo, a ka kuma kɔnɔna na, a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan, ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ko fɛn min ye kɛnɛya tigilamaaw ye, ko o ko bɛ maaw la kosɛbɛ, ko nka ko u tɛ se ka maaw ta o cogo la, ko a ka kan ko u ka tɛmɛ ni nin procédure ninnu de, walasa u bɛ se ka maa jolenw olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka ɲɛsin kɛnɛya ale kunkanko la. État-major général des armées, ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn juillet kalo tile 21 san 2025. Fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye, halisa olu b'a la ka wulikajɔ sigi sen kan an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, walasa lakana o bɛ se ka sabati. O hukumu de kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ u ka wulikajɔ dɔ senfɛ Tim Fadimatakaw olu fɛ yen nɔ, ni ale bɛ Menaka marabolo la, o kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka sebaayaba ka o sɔrɔ. U ka kunnafoniyaw kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ u ka wulikajɔ in na, u bɔla ka dankari kɛ. banbagaci ɲɛmaaba dɔ la, ni ale bɛ wele ko Sulemani Ag Bakawa, ni u yɛrɛ kɔni b'a wele tɔgɔ la ko Soldat. U y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔta in ye binkanni wale tigilamaw ka ɲɛmaaba ye État islamique du Grand Sahara ma. U y'a jira k'a fɔ ko olu ka ɲɛmaaba don. U y'a jira k'a fɔ nin binkanni wale tigilama ye, ko a yɛrɛ kɔni sen yela binkanni wale caman na Menaka ale marabolo la, fɛn min yɛrɛ kɔni ye siviliw ka tununi ye, fo ka taa se binkanni wale min o bɛ ta ka an ka lakana tigilamaw sɛgɛrɛ, ko nin maa kofɔta in, ko a yɛrɛ kɔni sen kun yelen u bɛɛ la. Nka an ka kɛlɛkɛcɛw ka wulikajɔ in yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka dankari k'a la. U y'a jira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ in na, k'u dugukiladenden yɛrɛ kɔni fɛ, k'u yɛrɛ kɔni taara bali nin maa kofɔta in ale la a ka campement kɔnɔna na, min yɛrɛ kɛla sababu ye k'a to k'a yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka a yɛrɛ ɲini. Fɛn min ye a ka kɛlɛkɛcɛw ye, ko olu yɛrɛ kɔni tun wulila ko u bɛ u défend. Fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye, olu ka wulikajɔ ani u ka teliya ni u ka baara dɔnniya, o kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka dankari kɛ nin binkanni wale tigilama in na. État major général des armées a bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma, ka sanga ni u ka wulikajɔ ye ani u ka baara ale dɔnniya cogoya. U y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ yen walasa ka buna adamadenw ale ni u bololafɛnw de kisi, k'u yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa bɛn ani sabati ani lakana o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na. Halisa an bɛ to état major général ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ kunu tɛnɛndon kelen na, juillet kalo tile 21 san 2025, sufɛyanfan ale fɛ, an bɛ taa Jurakaw olu fɛ yen. A yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka wulikajɔ kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ binkanni wale tigilamaw ka véhicule logistique dɔ la, min kɛla sababu ye k'a to bolimafɛn ni ale yɛrɛ kɔni cila. O kɛla sababu ye ka binkanni wale tigilama maa 4, ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na. État major général a y'a jira k'a fɔ halisa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni bɛ senna, ɲininiw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ ka tigɛ da kɛ binkanni wale tigilama ninnu bɛɛ kelen kelen na kan. Halisa Ala ka jamana in basigi. Ka sanga ni an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka kunnafoniya kɔnɔna, an ka lakana tigilamaw olu bɔla ka Uganda délégation dɔw ko olu kunbɛn an ka jamana kɔnɔna na kunu tɛnɛndon, juillet kalo tile 21 san 2025 kɔnɔna na, walasa fɛn min yɛrɛ kɔni bolo di ɲɔgɔnma ye ka ɲɛsin kɛlɛko kun kan, o tɔ bɛ se ka sinsin. Kunu tɛnɛndon, juillet kalo tile 21 san 2025, kunnafoniyaw olu bɔla k'a jira k'a fɔ fɛn min ye Musa Mara ye, ni ale ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ ye, ale yɛrɛ kɔni labalila ka sababuya kɛ ale yɛrɛ kɔni tun bɛna avion ta Ethiopian Airlines, ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛna bɔ. U y'a jira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni autorisation ye min b'a jira k'a fɔ ale bɛ se ka bɔ jamana kɔ kan, ko o yɛrɛ kɔni tɛ a bolo. An bɛ taa Bafulabɛkaw olu fɛ yen. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni bagan sonyɛna maa 3 ye, olu minɛna Demeke ale marabolo kɔnɔna na. Kunnafoniyaw olu bɔla k'a jira k'a fɔ karidon, juillet kalo tile 20 san 2025, fɛn min yɛrɛ kɔni bagan sonyɛna maa 3 ye, olu yɛrɛ kɔni minɛna Demeke ale marabolo kɔnɔna na, ni ale bɛ Usubijanya ale cercle la. U y'a jira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Demeke ale chef de quartier denkɛ sifinnaka, u ka jateminɛ kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka tigɛ da kɛ ni bagan sonyɛna ninnu yɛrɛ kɔni kan. O tɛmɛnen, u y'a jira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni u bila ka taa Bafulabɛ o lakana tigilamaw olu ka bolo kan. Fɛn min yɛrɛ kɔni Demeke ale chef de quartier, u y'a jira k'a fɔ nin maa kofɔta ninnu yɛrɛ kɔni sigana kun kɛlen don u la bagan sonyɛ caman yɛrɛ kɔni na u ka marabolo kofɔta in kɔnɔna na. An bɛ taa Burɛmkaw olu fɛ yen. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye dɔgɔjɔlaw ka mobili, u bɔla ka binkanni wale ka u ta ka u sɛgɛrɛ. Kunnafoniyaw olu bɔla k'a jira k'a fɔ karidon, juillet kalo tile 20 san 2025, fɛn min yɛrɛ kɔni ye binkanni wale tigilama maa 8 ye, n'u tun bɛ moto la, olu bɔla ka binkanni wale k'o ta ka dɔgɔjɔlaw ka mobili o sɛgɛrɛ Burɛm ale ni Gawo furancɛ la. U y'a jira k'a fɔ ko u ka binkanni wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sa, u bɔla ka passagers ko olu bololafɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ u la, fɛn min ye u ka bagage ye, u ka wariw, fo ka taa se u ka telefɔni ma. O tɛmɛnen, u y'a jira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye chauffeur kɛ ye, ko u bɔla ka ale bugɔ fo ka a bɔnɛ a ni na. U y'a jira k'a fɔ nin binkanni walekɛla ninnu yɛrɛ kɔni bɔla ka binkanni wale kɛ yɔrɔ la Tɔndibi. Binkanni wale tala ka o yɔrɔ min sɛgɛrɛ, ko u bɔla k'a kɛ o yɔrɔ kofɔta kelen yɛrɛ de kɔnɔna. Kunnafoniya dɔw bɔla k'a jira k'a fɔ binkanni wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, ko u bɔla k'a kuntan ko o ta ka musolakaw sɛgɛrɛ. A yirala k'a fɔ ko o kunnafoniya yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye, ko binkanni wale ma ta ka musolaka fan si sɛgɛrɛ nin binkanni wale in kɔnɔna na. An bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni kurunbolilaw ye, olu yɛrɛ kɔni ka bolili bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ Masina ale marabolo kɔnɔna na, ka sababuya kɛ lakanabaliya ye. O y'a yira k'a fɔ ji o yɛrɛ kɔni fanga yɛlɛlen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan, ko nka ko o yɛrɛ kɔni dɔrɔn tɛ. Kurunbolilaw, u y'a yira k'a fɔ lakanabaliya o de bɛ ka kɛ sababu ye k'a to u bɛ ka dɔgɔya Masina ale marabolo kɔnɔna na. O y'a yira k'a fɔ k'a daminɛ Mɔti la, Jafarabe, Tɛnkuru fo ka taa se Masina ma, u yɛrɛ kɔni dɔgɔyalen don ni marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na kosɛbɛ. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye kurunbolilaw ye fo ka taa se passagerw ma, commerçant, u yɛrɛ kɔni b'a la ka welewelemada u yɛrɛ kɔni kɛ walasa lakana o bɛ se ka sabati, u bɛ se k'a ka kurunboli o kɛ nin marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na. An bɛ taa Banabakaw olu fɛ yen, a yirala k'a fɔ sifinnaka dɔ ni ale yɛrɛ kɔni ni Ala lajarabi y'a sɔrɔ ni lujura b'a la, ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa ale fili Banaba ale marabolo dɔ la. Kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ sibiridon juillet kalo tile 19 san 2025, u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa sifinnaka dɔ ni ale sisanga bɛ taa san 2 ɲɔgɔn kɔ la, ni Ala lajarabi ye a sɔrɔ ni lujura bɛ a la, ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa fili Banaba ale sigida la ni ale bɛ wele ko quartier Fofana la. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye service ni ale ka baara bɛnnen don denw masaw fo ka taa se du kunkanko ma, ale y'a yira k'a fɔ sifinnaka min ni a filila tantɔ, ko Ala lajarabi yɛrɛ kɔni bɛ a la, ko lujuratɔ yɛrɛ kɔni de don, ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka lakana tigilamaw ye, olu b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ, ka ɲininiw yɛrɛ kɔni kɛ, kun min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to nin den fitinin a ka maaw taala a fili tantɔ. Ka sanga ni seko ale ni dɔnko kunnafoniyaw kɔnɔna ye, fɛn min an ka seko ale ni dɔnko minisiri Mamu Dafe, ale bɔla ka audience o kɛ ni Arabie Saoudite ale ka lasigiden kunu tɛnɛndon juillet kalo tile 21 san 2025 kɔnɔna na. Arabie Saoudite ale ka lasigiden Abdallah Ben Saleh Sabe, a yirala k'a fɔ u bɔla ka kumaɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kɛ ni an ka seko ni dɔnko minisiri. Kumaɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ fɛn min na sɔn, o de ye jamana fila ninnu olu seko ni dɔnko ye walasa o tɔ bɛ se ka sinsin. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni Arabie Saoudite ale ka lasigiden, a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma, ka sanga ni an ka seko ale ni dɔnko kunkanko. A y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni ye a fɛla ye kosɛbɛ. O tɛmɛnen, a tilala ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila ɲini. O tɛmɛnen, a tilala ka laɲini ko o yɛrɛ kɔni boloda ka sanga ni ɲɛnajɛ min u b'o kɛ u ka jamana kɔnɔna na Arabie Saoudite la san o san, ni ale bɛ wele ko Riyad Season. Yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ye, ale bɛ se ka ye o ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan. O tɛmɛnen, an ka seko ale ni dɔnko minisiri, ale bɔla ka hakilinajigi kɛ k'a yira k'a fɔ san 2025 ni an ka camancɛ fanga y'a ta k'a di seko ale ni dɔnko minɛn kɔnɔ, ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Tombouctou ye, ale kan ka biennale yɛrɛ kɔni kɛ. O hukumu de kɔnɔna na, a yɛrɛ kɔni bɔla ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila Arabie Saoudite a ka lasigiden ma, walasa a yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa o kɛnɛ kan, walasa a bɛ se ka faamuyali caman kɛ, ka découverte yɛrɛ kɔni kɛ nin biennale ale kɔnɔna na. Karidon juillet kalo tile 20 san 2025, fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale seko ni dɔnko tigilamaba ye, ni ale tɛ maa dogolen, Tumani Jabate, ni ale ye dɔnkilidalaba ye an ka jamana kɔnɔna na, ni daba masa ka wele sela ale ma salon, a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ka banni o yɛrɛ kɔni san kelen kun ɲɛma karidon juillet kalo tile 20 san 2025. Fɛn min yɛrɛ kɔni a denkɛ Sidiki Jabate, ale ni a ka maaw, olu yɛrɛ kɔni wulila ka don kelen ko o yɛrɛ kɔni boloda ka kuranɛ kalan kɛ. Kuranɛ kalan yɛrɛ kɔni kɔfɛ, u bɔla ka u kunda a ka kaburudon kan ka taa dugawu taw yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin banbatɔ ma. An bɛ Ala deli bada nɛɛma, Ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma, ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso. A yirala k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ bɔ, kunnafoniya dɔw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka munumunu bɔlɔlɔsɔrɔ sanfɛ, minnu b'a la k'a yira k'a fɔ Burkina Faso ale marabolo min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Fada, ko u bɔla ka binkanni wale ko o ta ko olu ka sanfɛ kalanso sɛgɛrɛ, min yɛrɛ kɔni kɛla dabalikoba ye. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ kɔni bɔ, dugu dɔ ni o yɛrɛ kɔni kun ka surun Fada ale yɛrɛ kɔni sanfɛ kalanso in na, ko binkanni wale tigilamaw kun taala ka binkanni wale ta ko o marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ, min kɛla sababu ye k'a to fɛn min ye u ka ɲɛmaaw ye, olu yɛrɛ kɔni kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ kalandenw olu yɛrɛ kɔni ka nin waati ka u yɛrɛ kɔni muɲu ka kalanso ko o yɛrɛ kɔni tagali jɔ yanni fɛɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ a la, yanni lakana o bɛ se ka sigi sen kan. Nka nin wagati damadɔ in na, kunnafoniya dɔw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka yala bɔlɔlɔsɔrɔ sanfɛ, minnu b'a la k'a yira k'a fɔ binkanni wale tala ka nin marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ. Kunnafoni kuncɛ la, an bɛ taa Algérie. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Nigérian cɛ saba ye, olu yɛrɛ kɔni kun kɛlen don k'u yɛrɛ yɛlɛma k'u kɛ muso sawuraw ye ka taa k'u bɛ taa avion o yɛrɛ kɔni ta ka u kun da Dubaï kan. A yirala k'a fɔ nin maa kofɔta ninnu yɛrɛ kɔni minɛna Algérie ale maaw fɛ. Ni ne tun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na. An ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala ma, an ka jɔn jɔn na.